Hawaii ka pankurun dɔ Honolulu, ale kɔni yuguyugura kosɛbɛ, mun nana ni mɔgɔ 36 ka olu degun kosɛbɛ. Twitter bɔlɔlɔ sira kan, u ye kala fili ka dɔn n'a sɔrɔ a tigi Elon Musk ni ale kan ka bɔ a ɲɛmɔgɔbaya la. A yɛrɛ ka laɲini na, kɛmɛdoya 57 ni kɔ, olu ko ko a ka bɔ a la. El Paso, ale maire Texas mara la, a kɔni ye welewele lawaleya sigi a ka dugu kan wagatinin min na ni tunga duguma fɛtagalaw olu bɛ kan ka don ka bɔ Mexico. New York, u ka City Empire State Building, u ye yelen bila ale la bula ani jɛman na. Nin dabɔra yaasa ka se ka Hanuka, yahudiyaw ka seli dɔ ye. U ka ja min bɔra n'a bɛ wele ko Avatar 2, ale kɔni wari min sɔrɔla a la fɔlɔ, mun bɛ t'i jɔ fo 434 miliyɔn.